Alamusa juin kalo kile mugan ani nani san ba fila ani mugan aw minnu sɔgɔlen mana ni waati na me foli di bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kucala ana a mara mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bi an bɛna kunnafoni min walawala aw ye bi o bɛ tali kɛ lakana kibaruyaw kan jamana kɔnɔ nin waati na ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Kojugukɛla cɛ 6 fagara Bayankara mara la ka maa 20 ani kɔ k'olu ɲɛnama minɛ an ka finitigiw o wele ni baaraba in kɛ taratadon tɛmɛnen juin kalo tile 23 san 2020 ni y'an dugu lamini na Bayankara cercle kɔnɔ ka laban ka marifa n'a bɛ wele ko PM k'o 2 minɛ ka moto 2 fɛnɛ minɛ an ka sɔrɔdasi kulu ni u bɛ wele ko Maliko olu ka lakana baara hukumu kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ minnu tigɛ sen kan ni fɛɛrɛ naaniw na min waleyalen don ko balima jɔyɔrɔ fɔlɔ ni a bɛ wele ko balima numéro 1 kojugukɛlaw kun ye gɛlɛya ta ni k'olu sɛgɛrɛ wo dugu kɔnɔna la ni ka olu ka mobili 2 minɛ u la kabini nin de kɛra wulikajɔ nana bonya min ni o ye Somadugu Donkuba fo kana se Kema Sofara Peru ani Seninkama o dugu ninnu bɛɛ la walasa ka sɛgɛsɛgɛliw bonya o de senfɛ cɛ 6 olu nana faga an ka finitigiw fɛ ka 20 ani kɔ ko olu ɲɛnɛma minɛ kojugukɛla ninnu sa ko u ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka dugu jeni ka dugulamɔɔw bali ka taa u ka baara kɛyɔrɔw la i n'a fɔ an bɛ samiyɛda la cogoya min na k'u bali u ka furulataw bɛɛ lajɛlen na k'u ka baganw minɛ u la o ko in ne senfɛ an ka finitigiw nana ni ka janda ma kojugukɛla ninnu ye ni ka maa 6 faga u la ka maa 20 ko olu ɲɛnama minɛ nin waati in na maa minnu minɛna olu bɛ gendarmew ka bolo kan walasa sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka bonya cogoya min na. Tɔnbukutu ani Tawudeni k'a yira u la k'a fɔ ko sɔrɔdasi Mamuru Telenkɔrɔ maa 200 seginni baaraw daminɛna jamana kɛlɛbolo kɔnɔ o koɲɛ labɛn jɛkulu kɛnɛ o sigira Tɔnbukutu MOK kan kɔnɔ juin kalo tile 20 tɛmɛni mɔgɔ caman tun bɛ nin kɛnɛ kan i n'a fɔ MINUSMA ka cɛdenw DDR ɲɛmɔgɔw jɛkulu fo ka taa se jamana kɛlɛbolo ka cidenw ma ani jɛkulu marifatigiw olu fana ka ɲɛmɔgɔ tun bɛ nin kɛnɛ kan kɛlɛbolo min ni o ka labɛn bɛ senna nin ye l'armée ani jɛkulu mamurutilenw olu ka faraɲɔgɔnkan baaraw ye ni a bɛ wele ko armée constituée nin kɛnɛ kan baaraw kolo donna ni maa 22 ka sɛgɛsɛgɛli ye minnu bɛna don kɛlɛbolo min sigilen bɛ sen kan nin waati in na walasa ka baaraw teliya cogoya min na. Takuba olu tɔgɔla sɔrɔdasiw bɛ na kojugukɛlaw kɛlɛli baaraw daminɛ Sahel kungo kɔnɔna la min ni o ye Grande Bretagne ni o ye Anglais jamana ye kana se Suède ani Grèce ma ninnu ka fɔla ko olu bɛna u ka fangaw fara ɲɔgɔn kan min b'a to Takuba tɔgɔla sɔrɔdasiw bɛ se ka kojugukɛlaw kɛlɛli daminɛ Sahel kungo kɔnɔna la cogo min na o siratigɛ la Angleterre ye sɔrɔdasiw ka ɲɛma ale ye laseli kɛ juin kalo tile 12 san 2020 tɛmɛnen k'a yira ko olu ka kɛlɛkɛ pankuru minnu o bɛ an ka jamana kɔnɔ ani sɔrɔdasi maa 100 ani kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna to yan ni ka fara Takuba kan walasa baara ninnu bɛ se ka bolo don cogoya min na i n'a fɔ u tun bɛ ka Barikani dɛmɛ cogoya min na waati tɛmɛnen na k'a yira u la ko nin pankuru ninnu kabini san 2018 waati olu dagayɔrɔ bɛnnen bɛ Gawo pankuru jigi kɛnɛ ma min ni o ye Grèce ale sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ye ale fɛnɛ ko ale bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to Afiriki tilebiyanfan lakanani o baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ aw ladɔnniya min ni o ye Faransi sɔrɔdasi ɲɛmaa ye Florence Parly ale ye a laɲiniw kɛ ko baaraw ka se ka kɛ walasa Mali sɔrɔdasiw bɛ se ka dasiri kojugukɛla ninnu kɛlɛ la cogoya min na
Sahel kungo kɔnɔna na o siratigɛ dɔ ye Takuba ale baaraw waleyali ye teliyala cogoya min na. Ni Takuba kunnafoniya in bɛ dansiriya an ka bi kunnafoni kɛnɛw la. An bɛ a yira aw la ko nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a kan bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen in kan.